aw minnu bɛ ka Bi Mali lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma i ka dɔn k'a fɔ nin ye Bi Mali ka don kibaru waati selen bi ye jumadon ye janvier kalo tile 27 san 2023 ka kibaru lase aw ma Bakari Kulubali aw y'a bisimila Bi Mali ka don kibaru kɛnɛ kan. Amaladoniya k'a fɔ ka kɛ ni sankura hukumu kɔnɔ ye n'o ye san 2023 ye farajɛla fanga mara ɲɛma n'o ye son excellence colonel Assimi Goïta ale ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ baarakɛla minnu bɛ présidence la a y'olu ka ɲɛmaya kɛ bi ka da kan ka kɛ ni sankura hukumu kɔnɔ ye u y'u ka duwawudenw ani u ka foli ni waleɲuman dɔn k'o ta ka ɲɛsin colonel Assimi Goïta ma ayiwa i ka dɔn k'a fɔ ayiwa présidence yɛrɛ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min bɛ tali kɛ secrétaire général min bɛ yen n'o ye Mamadu Wulale ye i ka dɔn ayiwa baarakɛla bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la présidence la n'o ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ ye u bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ye foli ani tanuni k'o ta ka ɲɛsin farajɛla fanga ma ɲɛmaa ma n'o ye colonel Assimi Goïta ye ka duwawu kɛ bɛn ani kelenya o bɛ se ka sabati cogo min na ani farajɛla fanga hakilina min b'u la o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min na a ye to hukumu kɔnɔna na ka hakilina jigin kɛ ayiwa koba minnu kɛnin kɛra san 2022 la n'o kɛra ko ye i ka dɔn min yɛrɛ ma bɛn malidenw ma o dɔ ye ɲangili min taara ayiwa CEDEAO fɛ ani UEMOA fɛ ni ka ɲɛsin Mali ma o tɛmɛnen kɔfɛ a ye a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ présidence la baara minnu kɛra yen nɔ k'a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra sabatilifɛnw ye wa hali bi k'a bɛ wele bila présidence baarakɛlaw ma u k'u cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen la u ye baara minnu kɛ ka tɛmɛ ayiwa dɔ bɛ se ka fara u kan cogo min na secrétaire général min bɛ présidence la ale kɔni nisɔndiyara cogo bɛɛ lajɛlen la k'a sabu kɛ ko n'u kɔni ye laɲini fɛn o fɛn kɛ u ka baara bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na k'o bɛɛ lajɛlen kɔni k'o bɛ se ka sabati nka hali bi k'a bɛ wele bila présidence baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma ayiwa walasa hali bi u sigikun bɛ se ka sabati cogo min na u k'u tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo walasa hali bi jamana ɲɛmaa colonel Assimi Goïta a ye dana min da u kan o dana bɛ se ka to banba na cogo min na. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ walejugu nasiratigɛ la anw ka jamana kɔnɔna na ayiwa ko dan sigira Kaba Kamara n'u b'a wele ko Kaka ale ka ayiwa kow la ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ commissaire fɛ n'o ye Ɲanbele ye ale n'a ka cɛdenw commissaire min filɛ nin ye Sotiba u ye tɛgɛ da ma ko fɔlen in kan n'o ye Kaba Kamara ye bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Kaka ayiwa Kaba Kamara n'u b'a wele ko Kaka ale de ye ayiwa wagabɔnjuguba don an ka jamana kɔnɔna na ayiwa min i k'a dɔn ni Sotiba commissaire maaw u kɔni ye tɛgɛ da a kan a bɛ nin ka san 2 bɔɲɔnko bɔ min bɛ tali kɛ wulikajɔw la n'o ye plaintes ye k'o kɛ ka ɲɛsin ma kofɔlenw ma commissariat ani brigade de gendarmerie la k'o kɔni ko bɛ sen na ka sabu kɛ ka sira tigɛ maaw ye ani i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa min bɛ tali kɛ musow la i k'a dɔn a tun bɛ olu ka fɛn caman taraki o la ko n'i y'a lajɛ ayiwa Kaba Kamara n'u b'a wele ko Kaka ale tun ye wagabɔ min ni a bɛ marifa jɔ i la ayiwa ka i bolofɛnw minɛ o tɛmɛnen kɔfɛ min bɛ tali kɛ musolakaw la a ye datigi kɛ olu la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnena téléphone min bɛ yen n'a bɛ wele ko iPhone i k'a dɔn a tun bɛ ɲɛsin olu ma kosɛbɛ ayiwa i k'a dɔn n'o ye musow ye o la Kaba Kamara n'u k'a ma ko Kaka a tun bɛ a yɛrɛ kɛ maa sugu min ye i k'a dɔn a b'i labɛn fo k'a fɔ ko k'a to ten ayiwa maa labɛnnen i k'a dɔn o ka di musolakaw ye o de la a tun bɛ fɛrɛ musow ma kosɛbɛ a bɛ ayiwa rendez-vous dɔw ma yɔrɔ dɔw la n'u taara yen min bɛ tali kɛ a fanga ka bon a bɛ dɔw kɔni a ka fanga yira dɔw la ni k'u ka téléphone kɔni k'o purutɛ u la ka taa n'o ye o tɛmɛnen kɔfɛ a b'a dɔw nɛgɛ u ɲɛnɛmankolon dɔw ni k'u ka iPhone fɔlɔ ta ayiwa Kaba Kamara Kaka ale ka baaraw cɛ nin ye ayiwa an ka jamana kɔnɔ yan nɔ o la kununko nɛgɛ ɲɛ 17 waati min bɛ tali kɛ commissariat Ɲanbele ale ni a ka cɛdenw olu minnu bɛ Sotiba commissariat la i k'a dɔn olu kɔni sera ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ni ka tɛgɛ da Kaba Kamara kan n'u b'a wele ko Kaka ayiwa i k'a dɔn n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye commissariat min filɛ nin ye Sotiba i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ plainte 100 bɔɲɔnko la o bɛɛ lajɛlen taara ka ɲɛsin ma kofɔlen ma n'o ye Kaka ye ka da a ka walejuguw kan an ka jamana kɔnɔ yan nɔ an bɛ dugawu kɛ hali bi ayiwa Yaya Ɲanbele ale min ye Sotiba commissaire ye a n'a ka cɛdenw ye wulikajɔ min kɛ nin ye hali bi Ala ka ko tɔw ɲɛ u bolo. O tɛmɛnen kɔfɛ hali bi walejugu kɛ nasiratigɛ la an ka jamana kɔnɔna na nin fana ye wagabɔn ye wagabɔn min ni ale ka baara tɛ dɔwɛrɛ moto taxi i k'a dɔn k'a fɔ o fana bɔsili a tigiw la ale ka baara de y'o ye Senu kɔnɔna na ayiwa a bɛ marifa jɔ o la walima maramafɛn wɛrɛ minnu tɛ marifa ye ka se k'i ka moto bɔsi la cogo min na bamananw b'an dalen da k'a fɔ ko dɔw bɛɛ lajɛlen ye so ta ye nka dɔɔnin kelen o ye fɛntigi ta ye o kɛra nin ma ko fɔlen ta ye i k'a dɔn a ye a ka client n'o ye moto taxi bolida dɔ ye a ye a lajɔ Misabugu ka ɲin'a fɛ cogo bɛɛ lajɛlen la k'a ka taa n'a ye Senu i k'a dɔn Jatula kɔfɛ waati min na u sera yɔrɔ dɔ la maa tɛ yɔrɔ min na
i k'a dɔn a ye maramafɛn jɔ moto taxi tigi la walasa i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ se k'a ka moto bɔsi a la cogo min na a bɛ o baaraw la cogo min na kɛlɛ nana tɛmɛ ani moto taxi tigi ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ u kɔni tor'o la moto taxi tigi ale kɔni sera ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka wagabɔ in k'a kɛ a sago ye i k'a dɔn a ye a kɛ a sago ye i k'a dɔn k'a fɔ o kɔni kɛlen o y'a sɔrɔ maa dɔw fana bɛ ka tɛmɛ o maa ninnu tɛmɛna n'o ye seerew ye olu kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa ka se ka moto taxi tigi dɛmɛ o kɛra a tɛgɛ kɛ cogo ye a ko la sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na a ka wale ninnu na. N'an bɔra yen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ wulikajɔ la Mali wolomasiri tabaw fɛ ka ɲɛsin jatigɛwale tigilamɔgɔw ma i k'a dɔn ayiwa laseli dɔ kɔni kɛra ayiwa araba tɛmɛnen janvier kalo tile 25 2023 i n'a fɔ u bɛ to ka laadala kunnafonidi min kɛ malidenw ma ka kɛɲɛ ni service de communication min ni o bɛ armée tɔgɔ la n'u k'a ma ko DIRPA direction de l'information et des relations publiques de l'armée i k'a dɔn u ye ayiwa ɲɛfɔliw kɛ awa an ka kɛlɛcɛw ye wulikajɔ laban minnu kɛ ka ɲɛsin juguw ma i k'a dɔn décembre kalo tile 3 k'a daminɛ décembre kalo tile 3 la 2022 fo ka na bila an bɛ don min na ko bi awa DIRPA ye laseli min kɛ ayiwa arabadon janvier kalo tile 25 san 2023 u ye laseli minnu kɛ kɛlɛcɛw ye wulikajɔ min kɛ ne ka ɲɛsin juguw ma olu filɛ u y'a yira k'a fɔ ayiwa jadisi 65 i k'a dɔn Mali kɛlɛcɛw u ye olu ni kɛnɛ karaba min bɛ tali kɛ ayiwa i k'a dɔn maa 42 ɲɛnama la ka tigɛ da olu kan ayiwa min bɛ tali kɛ o dogoyɔrɔ 22 u ye olu kɔni tiɲɛ k'olu kɛ buguriɲɛ ye ayiwa tɛmɛnen kɔfɛ mobili 5 u ye o fana tiɲɛ min bɛ tali kɛ moto 30 ani moto 4 ayiwa kɛlɛcɛw ye olu tiɲɛ jadisiw ka moto la ayiwa tɛmɛnen kɔfɛ u bɛ mugujugu minnu don dugu la walasa k'o foro o 13 u ye olu fana tiɲɛ min bɛ tali kɛ marifa min bɛ n'a bɛ wele ko PKM ma o 50 ka taa se PM ma ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ani marifa dɔ fana bɛ min bɛ wele ko RPG ayiwa o 2 ani ayiwa karabini 20 u ye o sɔrɔ u bolo o karabini minnu ni o ye cɛku ka dilanlen ye u ye o bɔsi u la a yɛrɛ la k'a fɔ ka kɛ ni Mali kɛlɛcɛw u ka nin se sɔrɔ ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa jatigɛwale tigilamɔgɔw kan u ko tun k'a fɔ min bɛ tali kɛ misi 800 na i k'a dɔn olu bɔsilaw la k'o lasegin olu tigiw ma a yɛrɛ la k'a fɔ min bɛ tali kɛ camion minnu fana bɛ ayiwa an ka marchandises ta ayiwa u ka se ka ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ an ka soldats ka minɛnw na s'u ma ayiwa u ye o fana kɔlɔsi kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni nin wulikajɔ min kɛra an ka soldats fɛ min bɛ tali kɛ ayiwa Turamagan communication ale k'a yira k'a fɔ ayiwa baara ɲɛdɔn ani ayiwa baara kalan ani a ɲɛdɔn minnu bɛ an ka wolomasiri tabaw la bi ni Ala sɔnn'a ma ayiwa jugu olu sago tɛ sɔrɔ an ka jamana wolomasiri tabaw kan hali bi an bɛ a f'u ye u k'u cɛsiri wa k'a ɲini sigidadenw fɛ u k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen la ka se ka kibaruya lase an ka wolomasiri tabaw ma o b'a to fana bɛ se k'u ka baara kɛ ladiriya kɔnɔna na. Ayiwa minnu bɛ ka bi Mali lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin bɛ dan sigi aw ka bi Mali don kibaru la bi juma janvier kalo ale tile 27 2023 an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ n'o ye ja ninnu sɔrɔ a kɛ k'u fɛ ne k'u yɛrɛkɛ an mago bɛ aw ka ladili la sanga ka waati aw ni ce aw ka ɲɛmada la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.